الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمي على فوق على ولا يمان دوك عن كانوا باو الله مبا بلا جلفو هذا من الديرتير ما نوي زيغري نابورا فوق أتاسي barakela o bela jeni ma o bela jeni ga foli ka ba bolo ina fo aw ba kalama cogo min na ami na nga belebele anga karamɔgɔ ba no yi anga mori ba farafina farajela international di bela jeni ba do no yi an karamɔgɔ Lamine Daouye ina fo an ye video min bila ka tɛmɛ ina fo an y'a fɔ cogo min na di Ivoirien ma a bɛ Côte d'Ivoire jamana a bɛ Kumasi Soweto ni Ala Taala ka jɛn donc an bɛna dakuɲɛ fila foli ka di an karamɔgɔ ma teliya bolo ma yanni an ka don émission kɔnɔ inchallah. Bon, assalamu alaikum an balima silamɛw n'Ala sɔnna ni an sigilen an ka émission mandi kan yanni an ka émission daminɛ an b'an ka sɔli ɲuman kɛ fɔlɔ n'o ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima qulika wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim haqqa qadrihi al-muqtar al-azim. Ala k'an bonya barika kɔfɛ an bɛ foli bila Zikiri Plus baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ani abonné bɛɛ lajɛlen n'Ala ni kira sɔnna ma k'an bɛna don ko kɔnɔ bi an famana minnu ɲɔgɔn na ma masha Allah. O la an bɛ an karamɔgɔ Lamine Daou fo yanni an ka taa ni kumaw ye an karamɔgɔ Lamine Daou a bɛ Ivoirien bolo yan tiɲɛ yɛrɛ la a cun Ivoire kɔnɔ yan ani bi cɛ kabako caman lamaga la a ye dɛsɛbagatɔ caman de ɲɛji cɛ nin sunkalo in kɔnɔ maa caman tanuna maa caman nisɔndiyara o y'an karamɔgɔ Lamine Daou tanu sabula a nana a ye preuve de bɔ a ye kabako de lamaga ni Ala Taala ka jɛn ye an bɛ an karamɔgɔ Lamine Daou fo an balimamuso dɔ yɛrɛ bɔla yan o dongo tiɲɛ na a ye diɲɛ yaala a taara fo Benin a taara fo Sénégal a taara fo yɔrɔ caman an balimamuso seli an karamɔgɔ Lamine Daou ma an karamɔgɔ Lamine Daou kumana ka ko kɔnɔ dɔrɔn a sigilen dɔɔni a ɲɛji bɛ bɔ a y'a jira an na k'a fɔ maaw caman ko jinɛ b'ale nɔfɛ caman ko nin b'ale nɔfɛ ja o tɛ an karamɔgɔ Lamine Daou y'a jira k'a fɔ fɛn min b'a nɔfɛ layidu dɔ de taara dakan dɔ de taara fɔ Lamine Daou ka ko la a ka ko sigilen tɛ lase ka dɔnni kɔnɔna na nka diɲɛ ko ko i b'a kɛ a ka n'Ala siran ye fɛn min ti bin mɔ ka n'a k'i mɔgɔ ɲɔgɔn na i y'o faamu diɲɛlatigɛ la dɔrɔn i bɛ lafiya Ala sɔnna ma inchallah. An karamɔgɔ Lamine Daou filɛ ka min di an ma n'o ye bamanan dɔnni an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen k'a kɔrɔbɔ parce que an karamɔgɔ Lamine Daou ale ka ko ninnu namara t'a la kɔrɔbɔ dɔrɔn i b'a ye walama na dɔrɔn i b'a ye preuve de b'a la quoi ale tɛ kow kɛ ka bila ten ko min musalaka b'a la ko minnu kɔrɔ ma dɔn ko minnu bɔlen tɛ tiɲɛ fɛ ale ka ko n'i y'a kɛ dɔrɔn i b'a jɔyɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen b'o dɔn an bɛ an karamɔgɔ Lamine Daou fo a ye kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔna na sisan ko karamɔgɔ min nugu olu b'i to kungo la k'i bila juru t'a la o t'ale ne b'o seereya ka sababu an balimamuso dɔ nana ale a tɛ bamanankan min fɔ nazarakan bon ne tun bɛ k'a ka kumaw fɔ a ye an balimamuso a y'a jira k'a fɔ nafolo min b'ale bolo o nafolo man ca an karamɔgɔ Lamine Daou y'a ka 10 fɛn ta ka di an balimamuso ma 400 sabula 5 dɔrɔn de tun bɛ muso bolo a y'a jira ko 1000 t'u kun i ka 1000 k'i ka fɛɛrɛ ne tɛ se k'a bɛɛ minɛ i bolo n b'i juru tugu n bɛ n ka 10 fɛn d'i ma 400 an bɛ an karamɔgɔ Lamine Daou fo ale bɛ ka mɔgɔw jigule tugu a bɛ ka hinɛ mɔgɔw de la o la an karamɔgɔ Lamine Daou baara fɛn minnu b'i bolo i n'a fɔ ka taa se masa daga ma ka taa se juguya nasiw ma an bɛ fɛ i k'i da don o la ka walawala kanubaga kuraw olu k'a faamu n'Ala Taala ka jɛn. N'Ala sɔnna ma baarafɛn minnu b'an bolo bi n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ se baarafɛn 9 ma toujours n b'o kan de da dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ min n'i nɔfɛ Ala bɛ sanfɛ nka n'Ala y'i k'a ka sababu ye k'a dal'i la wari in tɛ parce que dɔ bɛ n'i nɔfɛ a ka ca Ala fɛ n'e sera k'o mɔgɔw dilan ale bɛ se ka mɔgɔ lase ma i ma sigi ni mun ye kelen bon ale ka dugawu fana bɛ se k'i kisi parce que dɔnnibaa n'i kisila janfa ma i kisila ɲɔgɔn kilasi ma Ala ye fɛnba de k'i ye parce que dɔnnibaa fana ti dɔnnibaa tɛ Ala n y'o de fɔ dɔnnibaa ye sababu de i y'a faamu e mana waso ko dɔnni de b'e la fɛn mana i jɛ e b'o kɛ Ala de ye dɔnni don i la wa a bɛ se k'a b'i la i y'a faamu i bɛ mɔgɔ caman ka ko ye a tɛ sigi se sɔrɔ ka se kalo 1 ka se san 1 ma dɔrɔn tɛ damatɛmɛ ko kɔ parce que wari kɔni ye dɔnni kuma bɔ fɛn de ye mais wari tɛ se ka dɔnni sara parce que dɔnnibaa ka su kelen si ɲɛna hali ni ye 1 million d'a ma i y'a
kuma bɔ de ne tɛ se k'a sara o de kama an yɛrɛ ni baarafɛn ninnu labɛn fɛn don n'an yɛrɛ kunna nafolo ye ka se k'a da adamadenw ma jigitugu la parce que safinɛ ye mɔgɔ t'o ko fɔ mɔgɔ ye parce que ale filɛ nin ye dɔnni duuru de b'ale la a dɔnni duuru bɛɛ ne yɛrɛ y'a bɛɛ ɲini k'a k'a la parce que dɔnni sera yɔrɔ min ma sisan client m'a ka ɲininka a nakun na bilen fɛn min b'ale la de i bɛ fɛn de d'a ma ale yɛrɛ de bɛ taa kuma fɛn kan o bɛ k'a ka sababu ye i y'a faamu parce que an ye dɔnni dɔn n'o de ye parce que dɔnni man ka kɛ bilikanboli ye bilen i y'a mɛn o b'a fɔ ko peut-être i tɛ dɔnni na kuma dɔ de don kuma kɔrɔma de don parce que e bɛ mun dɔn n'i kuma n'o ka san 10 i b'i ka dayirimɛ sɔrɔ i b'i hinɛ fan daw la wa ala t'i malo nka n'i tɛ mun dɔn n'i kɛlen o kan san kelen i bɛ lebu wa lebu ye mun ala denbaya dayirimɛ kɔrɔ a ka ca ala fɛ denbaya t'i bonya bon bonya ti yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ ala kama ko bɛ dɔgɔya ye bon ale kɔni n'i y'ale sɔrɔ n'i ye cɛ ye n'i ye muso ye cɛ kɔni koko 3 don nka muso koko 4 don a bɛ ɲini e yɛrɛ mun fɛ e mɔgɔ min bɛ na sɛgɛn ye cɛ nka i yɛrɛ k'i mise à jour kɛ ka bɔ ŋaniya juguya ni dabali jugu ma parce que n'i nana ta n'i ma kɛ mɔgɔ ye ko mɔgɔ min ŋaniya ka ɲi i bolo bɛ k'i yɛrɛ kala ye wa toujours ne ka baara fɔ n bɛ kuma kan kuma mun don i yɛrɛ k'a mɛn i ka se ka baara kɛ n'a ye bon kɔfɛ fana fɛn b'an bolo n'o ye sigi musa daga ye n'an k'o ma ko masataji parce que diɲɛ ye filɛyɔrɔ 8 de ye nka n'ala ye 4 nɔgɔya mɔgɔ min ye i t'i bolo ja ala ka jɔn ye ko minnu tiɲɛnen ma san caman dugaw la baara la hali n'i sigilen don u bɛ t'i da kɔngɔ i bɛ baara min kɛ k'o jiri la i b'i ka prix fɔ faama b'a ka miliyɔn di i b'i ka miliyɔn di i y'a faamu ale y'o filɛ nin dabɔ relation de kama bon kɔfɛ n'an bɔr'o la sisan cɛw dɛmɛna mugu la n'o ye jumɛn de ye furamugu dɔ de don cɛ minnu bɛ yen n'o ka teli n'an k'o ma dunkɔrɔniya parce que teliya ye 2 de ye bon n'o y'a sɔrɔ bana yɛrɛ don i bɛ kɔn k'o ɲɛfɔ dayɔrɔ tɛ kelen ale kɔni bɛ se ka cɛ bila i bɛ se ka baara kɛ baara la mun b'a to i gatigumuso bɛ se ka nafa bon tulu in fana tɛ dɔwɛrɛ ye o ye tulu ye tulu min bɛ yen mɔgɔ min bɛ yen n'i ka misɛn ou bien i ka surun bon n y'o de fɔ n ko cɛya filɛ nin ye cɛya bɛ se ka kɛ position bɛɛ ye ala ka masaya kɔnɔ parce que hami ani sɔnja o bɛ se ka cɛya bɔ a forme na toujours n b'o de fɔ n balimamuso ye furu kɔnɔna na kana kungo bala cɛ la kelen bon toujours ni cɛ fana dalen don a yɛrɛ la k'a bɛna kuma dɔw f'i ɲɛna ka na kuma nasugu dɔ kɛ ka cɛ jaabi n'i y'o kɛ a b'i nege bɔ cɛ la o kelen fana a bɛ cɛ bila fanga dɔgɔya la i y'a faamu bon ladilikan don ka se an balimamuso ma bon tulu bɛ se ka mago ɲɛ o kɔnɔna na i y'a faamu bon n'an bɔr'o la sisan kunnafɛnko yɛrɛ kɛlen ka bi adamadenw ka sɔrɔ de ban i bɛ mɔgɔ joli joli dɔ bi cɛ la muso la mun kɛlen ka miliyɔn daji ko a ka kunnafɛn ka gɛn kunnafɛn tɛ taa e ka wari tɛna sɔrɔ karamɔgɔkɛ tɛna tiɲɛ f'i ye abada bon ne kɔni nana baara fɛn dɔ ye ni kunnafɛnko sira ye toujours n b'a f'i ɲɛna n'i taara mɔgɔ kɔrɔ n'a ko k'ale b'i ka kunnafɛn kɛ n balimamuso n balimakɛ wuli i ka sira ta parce que kunnafɛn filɛ nin ye ale ala ka yamaru de ye n'i y'ale gɛn don min na o ye fatu don de ye parce que ale bɛ yen jean i ka ɲuman ka k'i la ou bien juguman ka k'i la bon juguman ni ɲuman o bɛ dépend e yɛrɛ la ani bangebagaw ye ko minnu labɛn ka bilen kɛ parce que dalakan kunnafɛn filɛ nin ye n'a ye mɔgɔ sɔrɔ kana da misi ma dɛ hali n'i ye ɲaamɛ 100 fa fu de don i y'a faamu ale dalakan de bɛ bɔ ni fɛn bɛ yen ni nɔgɔya don parce que ala ye fɛn fɛn da a y'a fura da parce que a fɔra k'an ka kuranɛ de lajɛ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ i y'a faamu bana furakɛli b'a kɔnɔ wari tile b'a kɔnɔ lahara tile b'a kɔnɔ hali diɲɛ n'a ka di ye kana se de yɛrɛ n'i bɛ se ka kɛ diɲɛ k'i ta ye a bɛɛ b'i ye nka lahara n'a sela ye ala de b'a ɲɛnabɔ i y'a faamu o de kama i m'a ye ala ye sun fɛn ko ale yɛrɛ de b'o baraji sɛbɛn wa parce que n'i y'a ye o bɛ fɔ mɛlɛkɛ bɛ mɛlɛkɛ la ale tɛ se ka don i nɔfɛ ɲɛgɛn kɔnɔ mun b'an ka jurumu n'an ka baraji efase nka n'i donna ɲɛgɛn kɔnɔ i bɛ se k'i fa ji la voilà bon o de kama k'o tɛ kɛ kunfɛ bon toujours an b'o ladilikan de di mɔgɔw ma mɔgɔw ko fili man tɛ parce que boloda ka bɛn ka sɔrɔ t'a ma n'o de ka la diɲɛlatigɛ la dɔrɔn i b'a ye c'est-à-dire ni mara t'i yɔrɔ yɔrɔ la i b'a sɔrɔ foyi tɛ degun kɔ ala k'an kisi a ma ale bolo sɛbɛnden n'i y'a sɔrɔ i b'a kinko 3 de kɛ n'i ka wari basigiden hali n'i ye 100 de sɔrɔ i b'a sɔrɔ denbaya musaka bɛ bɔ a la e yɛrɛ ka musaka bɛ bɔ a la hali n'a kɛra dɔrɔmɛ 5 de ye
o bɛ se ka mara i b'a ye san bɛ yɛlɛma yɔrɔ o yɔrɔ dɔrɔmɛ 5 bɛ se ka ta ka ko ɲɛnama dɔ kɛ o de kama an ye boloden sɛbɛnni dilan o de kama bon o ni baara wɛrɛw bɛ yen n'o ye ka se bololabagi ma bon bololabagi toujours n b'o de fɔ bɛɛ ye ne ka bololabagi tɛ bololabagi tapi man ye i y'a faamu parce que ne ka bagi dilanlen don ni namu nɔrɔ de ye namu nɔrɔ ye mun ye o ye ko ɲagaminen min bɛ e ka ko la i y'a faamu parce que ale de bɛ mɔgɔ gidi ka bɔ tɔɔrɔko ma o kelen fana a bɛ dugumakolo ko nɔgɔya ye n'ala sɔnna ma ka se k'a jɔ i yɛrɛ ka se ka kɛ masa dɔ ye parce que n'i ka ko bila la luwanze ko ma i b'a ye a ma nɔgɔ quoi le 5 ni le 10 mana se a kuma bɛ caya dɛ o de kama baara fɛn damadamaninw bɛ yen an kɛlen ka minnu sɔngɔ jigin sungolen kɔnɔ ka taa se selidini ma hakɛ la hakɛ min bɛ yen e yɛrɛ bɛ se ka mun kuma fɔ ka sɔrɔ i ma dekun quoi bon o de ye dɔnni na tiɲɛ ye wa an b'o de dɔn n'ala ni kira sɔnna o la an bɛ an karamɔgɔ lamɛnnidaw fo a bɔra ka minnu o bɛɛ lajɛlen y'a faamu an bɛ min fɔ lamɛnbaga cɛman a n'a musoman ye an bɛ sunkalo de a bɛ bere ci a ka dɛmɛ de don a bɛ k'a ka diinɛ dɛmɛ n'a ka dɔnni ye k'a ka dɔnni bin ka sɔngɔ bin ka sɔngɔ jigin munna mɔgɔw ka se k'a ta an b'a ɲini cɛ ani muso fɛ i mana kɛ diɲɛ fan o fan kɔnɔ i bɛna nimoro min ye nin video in sanfɛ i bɛ nimoro in ta WhatsApp de don i mana kɛ diɲɛ fan o fan degun mana k'i la gɛlɛya o gɛlɛya mana k'i la kungo o kungo b'i la n'i tɛ se k'a fɔ n'i tɛ se k'a dilan n'i ye an karamɔgɔ lamɛnnidaw sɔrɔ k'a ɲɛfɔ a ye a bɛ kungo sɔrɔ i sera karamɔgɔw fɛ i ma ɲɛ sɔrɔ a la karamɔgɔ lamɛnnidaw se ale fɛ a kɔrɔbɔ n'i sera a fɛ n'i y'a kɔrɔbɔ n'i ye min ye n'o fɔ diɲɛ ye maa o maa bɛ Côte d'Ivoire jamana kan nin waati in na an karamɔgɔ lamɛnnidaw a bɛɛ lajɛlen ka bila la Ivoire kɔnɔ a bɛ Kumasi Soweto nimoro bɛ video in kan maa o maa y'a sɔrɔ i bɛ se k'a ta ka bɛɛ lajɛlen wele an karamɔgɔ lamɛnnidaw a kɛlen don ka bere da a ka fɛnw ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye an bɛna kuma laban di an karamɔgɔ lamɛnnidaw ma an da sera minnu ma an da ma sɔrɔ ka se minnu ma a bɛna da so ma ka foli bila bɛɛ lajɛlen ye ni Ala taala alhamdulillah kuma janda fɛ an bɛ dugawu de kɛ sunkalo tɛmɛ ko ɲuman ala k'a d'an ma ala ka sira bɔ an dusukun na ala k'an fara Mamadu n'a ka so gindo kan wassalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh